Juma u tɛ kalo tile mugan ani saba san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu ɲɛ cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛma ye to dun ka na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ sa jɛ ka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nɔ tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an ja n'an kumakanw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ sa o maaba dɔ ye Augustin Ejugu ye Lamine Kulibali ne yɛrɛ dɔgɔkɛ a b'o kɔnɔ Musa Ayidara a bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na se Salimata Wederawogo ma bi arajo fan fɛ sa n dɔgɔkɛ wɛrɛ bɛ yen ni o ye Musa Sanogo ye yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an b'a fɔ bi ye juma ye uti kalo tile 23 Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ gafew bɔra gafew kumana sɔɔni sisan an b'an da don a kɔnɔna la an ye gafe minnu sɔrɔ an tɛgɛ la bi sa min ye Nouvelle Horizon ye ale b'an bolo yan o kumana Soir de Bamako u ye bi bɔli kɛ bi u kumana Les Échos welewele a b'an bolo yan nɔ u kumana fo ka na se le soft ale bɛ kɛ ka bi kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kuncɛ an y'a fɔ a ye tuguni aw ma fili aw bɛ sɔgɔli aw ka télé mandi la Joliba TV News aw bɛ sɔgɔli aw ka radio mandi la Joliba FM kunnafoni gafew kɛnɛ nin ye o dala gosilen sa an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon ye kɛ Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la sa an bɛna minnu ta an ye minnu sugandi aw ye a y'a yira Nouvelle Horizon u ka bi bɔli la sa u ka bakuruba dɔ la u y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ko ale ye danaya belebeleba ka o di maaw ma sa maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ don tɛmɛnenw kɔnɔna la ka ɲɛsin sanji lawutaba min ni o wulila Mali fan caman kɔnɔna la sa ni an b'a wele ko tiɲɛli yɛrɛ kɛra a kɔnɔ ko ye min ni a bɛ wele ko inondation o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ko a ye bɔli kɛ sa ka laseli kɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye don nataw kɔnɔna la sa k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa yaasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya minnu na maa minnu n'u ye gɛlɛya sɔrɔ ni sanjiko in hukumu kɔnɔna la sa ka se ka jɔ u ka gɛlɛya dɔw kɔrɔla la wa ko don nataw kɔnɔna la sa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye ni ɲɔgɔn waleyaw ko olu kana kɛ cogoya minnu na min ye Nouvelle Horizon ye u da b'a la koyi u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye inondation belebeleba min ko ni o kɛra Mali fan caman na min dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna la ka sababuya kɛ samiya daminɛ in sanji belebeleba min ni o nana fɔlɔ ko a kɛra gɛlɛya belebeleba ye ka ɲɛsin min ye sigidalamaw caman ma o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye wulikajɔw ye sa ko maa caman ye o wulikajɔw sabati maaw yɛrɛ a donni kama sa ko u ye wele yɛrɛ bila min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ko ye colonel Asimi Goyita a n'a ka gouvernement ko u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan Nouvelle Horizon maaw ka fɔli la bi sa u ko a bɛna fɔ ko o jaabi ko o de bɔlen filɛ sa ko k'a sababuya kɛ ko ka kɛɲɛ ni min ye maaw ka nin dusuma kasi waleya ninnu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna la sa ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ko a m'a bila dagirinda la koyi ko min ye colonel Asimi Goyita ye ko kunungo yɛrɛ sa hakilina dɔ kɔnɔna la ko a ye bɔli kɛ bɔli min kɔnɔna la sa ni a ye ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye sa ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la cogoya min na sa ko a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a filɛ a kɔnɔ ko a kɛra kunungo yɛrɛ min ye alamisa uti kalo tile 22 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye a ka wulikajɔ dɔ ye sa n'a bɛ wele ko cour de visite dɔ hukumu kɔnɔna la sa ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ k'a y'a yira k'a fɔ ko welekan min n'o bilala Mali cɛw ni Mali musow olu fɛ ka ɲɛsin min ye ale Asimi Goyita a n'a ka camancɛ fanga gouvernement ma ka ɲɛsin gɛlɛya waleyaw ma gɛlɛya waleya minnu ni sanjiko ni a nana ni olu ye Mali sigida caman na sa ko a ma don min ye tulo gɛrɛ tulo la koyi ko k'a sababuya kɛ min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita a ko ko u ye wele ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn wa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u ba k'o tigɛ k'o bila sen kan yaasa min ye ni ɲɔgɔn waleyaw ye sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi a ma o hakilina de kɔnɔna la min ye gafe ye sa Nouvelle Horizon u ka bi bɔli don u y'a yira k'a fɔ ko min ye Asimi Goyita ye k'a yira k'a fɔ ko a bɛ wele de bila ka ɲɛsin min ye makobatigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko humanisiw maa minnu ni olu bɛ fɛɛrɛ caman bɛ u bolo ka ɲɛsin ni ɲɔgɔn waleyaw bɛɛ lajɛlen ma ko a ma ɲina maa minnu ni min ye inondation ko in ye sa n'o ye sanji lawuta min ni a nana sa a ye tiɲɛli minnu kɛ ko maa minnu ni olu ka yɔrɔw tiɲɛna maa minnu ni olu yɛrɛ joginna a ko kɔnɔna la sa
ko min ye duwawu don ye ko o bɛ ka taa u yɔrɔ la ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga maaw ma u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Colonel Asimi Goita a y'a yira sa hali ni ka sɔrɔ gafe y'a yira k'a fɔ ko a ma gwari baturu o kan ko bari ko a y'a yira k'a fɔ ko maaw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa ko u bɛ yafa deli belebeleba kɛ o hakilina kɔnɔna la ko ka duwawu don kɛ waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita Nouvelle Horizon ka bi bɔli la u y'a yira tuguni k'a fɔ ko min ye a ka nin bɔli in ye a n'a ka nin ɲɛfɔli in ko a bɛɛ lajɛlen bolila gɛlɛya waleyaw kan gɛlɛya waleya minnu ni sanji min ni o nana ni o kɛra sababu ye ka na ni olu ye Mali fan caman kɔnɔna la. K'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko a sabatira ka ɲɛsin min ye jamanadenw dɔw olu ka ŋaniya ma ŋaniya minnu kɔnɔna la sa ni u y'a yira ka wele bila ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko u ka n'u jukɔrɔma don u ka n'u dɛmɛ gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko a y'a yira k'a fɔ ko a ka kan min ye Colonel Asimi Goita Nouvelle Horizon kɔnɔ ko a ka kan min ye jamana kɔnɔdenw ye u ka nin wulikajɔ ninnu u ka sabati ka sababuya kɛ ni min ye ko ni fiɲɛ wulila ka ban bɛɛ tɛgɛ bɛ i kunna donni na koyi awɔ o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye wele min ni o bila la ka ɲɛsin ale Colonel Asimi Goita ma camancɛ fanga ɲɛmɔgɔya hukumu kɔnɔna la fo ka na se a ka gouvernement ma k'a bɛ se ka min kɛ nin ko kɔnɔna la sa o de ye ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko halisa u k'u ka danaya ka jɛ k'o sinsin ɲɔgɔn fɛ ko min ye risque zéro o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye ni nin ɲɔgɔn waleyaw nana sa k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya si tɛ y'a kɔnɔ ko maa tɛ se ka gɔri turu o kan k'o tɛ yen nɔ cogo si la ko o hakilina kɔnɔna la baara ninnu bɛɛ lajɛlen ko a bɛ kɛ ni risquew ye ko bari maaw ka u yɛrɛ lakana tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye gouvernement fana ye o ka wulikajɔw kɔnɔna la sa ko u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'u bɛ se ka don maaw jigikɔrɔ nin ko kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko min ye nin inondation ba min ni a kɛra ko n'i y'a jateminɛ bakurubaw la sa ko min ye du 600 ani a kunkanfɛn 89 ko olu de bɔra ka bin min ye jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye fiɲɛ lawutaba min ni o ye wuliko 4 kɛ jamana fan caman kɔnɔna la i n'a fɔ gafe yɛrɛ a da b'a la cogoya minnu na ko Colonel Asimi Goita y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni olu joginna a kɔnɔ jaabiw tagabolo kɔnɔ k'o ye maa 100 ani maa 4 ye ko wa maa 22 ko olu taɲana an b'a fɔ ala ka lahara sɔn sumaya u ye ko bari ko danaya min ni o danbɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw olu ni ale yɛrɛ Asimi Goita kan ko jamana kɔnɔdenw fɛ sa k'u bɛ se ka wele min bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka jɛ ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ ka duwawu don kɛ maa minnu n'olu ye gɛlɛya ninnu sɔrɔ ko wa don nataw kɔnɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen u b'a fɛ k'olu sigi sen kan yaasa ni ɲɔgɔn waleyaw u bɛ se ka kisi a ma cogoya minnu na Fasiri Dɛnba Kɔnte ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye antiterrorisme Mali kɔnɔna la o wulikajɔ hakilina kɔnɔna la o ti dɔwɛrɛ ye ko banbagaci waleya o kɛlɛli tagabolo kɔnɔ ko min ye état major min ni o bɛ Mali kɔnɔna la sa ko u ye kibaruya bɔ ka bin ko ye ko k'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun laban in na sa ko min ye maajuguw ye camancɛ fanga fanfɛ camancɛ la fanfɛ sa jamana camancɛ yanfan na ko min ye centre ye du pays n'o ye jamana camancɛ yanfan ye sa ko maajuguw ye wulikajɔ minnu kɛ yen nɔ sa k'a bɛna fɔ min ye Mali finitigiw ye sa k'u sera k'u ka dankari maajugu caman na i n'a fɔ état major général des armées maaw ko u da b'a la cogoya min na ko y'a yira k'o yɛrɛ kɛra sababu ye sa ko min ye maajugu 10 a n'a kunkanfɛn ko dankari olu la wulikajɔ kɔnɔ u yɛrɛ ja bɛ gafe kɔnɔ bi koyi min ye Nouvelle Horizon u da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye réseau dɔ tagabolo kɔnɔna ye sa ko réseau min ni a kofɔra min ye finitigiw ye a bɛ waati jan bɔ sa ko réseau min ko ni u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ ko maajuguw don ko bari ko baganko tagabolo kɔnɔ k'u tun bɛ maaw ka baganw k'a ɲini ka olu de daraki u la o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye sa ko u ye wulikajɔ dɔ sabati araba utikalo o tile 21 san 2024 u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye armée maaw olu ka nin communiqué ye sa ko y'a yira k'a fɔ ko o groupe min ko ni u tun bɛ nin waleya ninnu sigi sen kan jɛkulu belebeleba kun don jɛkulu min ni a kun kofɔr'u ye a bɛ waati bɔ ko bari ko u ni jɛkulu in karila ɲɔgɔn na wa min ye ka jɛkulu in ka a neutraliser o ti dɔwɛrɛ ko ye ka dankari u ka waleyaw la ko min ye Mali finitigiw ye k'u sera k'o kɛ ko bari ko kangarida kan belebeleba u ye o ye
baara ninnu kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ min ye bagan caman ye o de tun bɛ maa ninnu bolo ko min ye faamaw ye sa n'o ye Mali finitigiw ye k'u selen ka nin waleya ninnu ka olu sigi sen kan kaban jamana camancɛ yan fan fɛ sa k'u ye wele de bila ka taa min ye jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la population ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan waati ni waati ni nin ɲɔgɔn waleyaw bɛ sen na sa ka se ka u labɔ a kalama ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ yan fan min ye Mɔti yan fan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi yɛrɛ mara kɔnɔna la ko wagati ni wagati nin ɲɔgɔn waleyaw k'u b'a ye k'a fɔ ko a bɛ sabatilen maaw fɛ maa minnu n'u b'u wele sa ko asayanw ko o tagabolo de kɔnɔna la sa min ye Mali finitigiw ye k'u y'a jira k'a fɔ ko fan si tɛna to u ka tagabaliya la hukumu kɔnɔna la sa k'u bɛ don Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na maa juguw bɛ fan o fan sa o de y'u ka baara ye ko ka fɛɛrɛ ɲini u la yaasa u ka mantɔrɔ o kana se population ma bari o tagabolo kelen kɔnɔ gafe y'a jira sa k'a fɔ ko finitigiw kɛmɛ ka wele bila ka ɲɛsin min ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kana to sigilen i yɛrɛ ma koyi min ye ka se ka lakana o ka sabati lakana sugu jumɛn ko don ko min ye an ka sɔrɔw ye olu ka lakana an yɛrɛbakun a ko lakana ko o ye min ye faamaw olu ka ŋaniya ye o ye faamaw olu ka baara tagabolo ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ko ni o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka min waleya ninnu ka olu kɔli cogo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko an kan ka fɛɛrɛ ɲini o waleyaw tagabolo kɔnɔna la k'i n'a fɔ maajugu n'u b'u wele ko bandi armew ko mɛrɛmafɛn minnu b'u bolo jateminɛw kɔnɔ n'an ye maaw ye an senfɛ maa minnu ni an t'u lakodɔn wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko an ka finitigiw labɔ a kalama joona a bɛ kɛ sababu ye sa kibaruyaw olu ka fara ɲɔgɔn kan baara ninnu olu ka se ka sabati fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka fasiri do bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ a da bɛ waleya dɔ la koyi an da bɛ finitigi hukumu mun kɔnɔna la sa a fana b'o la bari kun kilenna wɛrɛ la koyi o y'a jira sa k'a fɔ ko chef d'état major Soir de Bamako maaw ka kuma kibaruya don o y'a jira k'a fɔ ko chef d'état major min n'o bɛ armée de l'air kunna n'o ye an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ka wulikajɔw tagabolo kɔnɔna sa ko o de bɔra ka laseli kɛ koyi a ye laseli min kɛ ko a y'a jira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali ni Irisi jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moscou ko an ka bolo di ɲɔgɔn ma o waleyaw hukumu kɔnɔna la sa k'a kɛmɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye dankarili ka kɛ maajuguw la Laya Jara ale ka fasiri don a y'a jira k'a fɔ ko min ye ka kɛɲɛ ni min ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ ye sa kunnafoni di kɛnɛ min ni o sigira n'a bɛ wele ko interview min ye nanzaraw ka télé dɔ sanfɛ sa n'o ye Irisiw ka télé in yɛrɛ tɔgɔ fɔ n bɛ yan nɔ bari concurrence hukumu kɔnɔ sa an tɛna an da lase o ma ko chef d'état major min n'o bɛ Mali armée kunna armée de l'air ko don ko ale bɔli kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ min ye général Alu Boyi Jara don ko a y'a jira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ Mali jamana ale ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ waati jan bɔ ka a tɔ sinsin baaraw kɔnɔna la sa camancɛ fanga min n'o b'an kunna ko depuis n'o nana ko min ye nin baara ninnu ye sa ko a bɛna fɔ ko nɔ belebeleba ko o bɔn b'a la koyi Alu Boyi Jara ale ka ɲɛfɔli don k'a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko min ye Mali finitigiw ye u ye wulikajɔ caman sabati don tɛmɛnlenw kɔnɔna la zanni kelen kelen baaraw la ko bari a ti fɔ ko baara ninnu ma dafa tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko bari min ye ka se ka Mali ka lakana k'o sabati an ka souveraineté k'o sabati waleya caman kɔnɔna la Alu Jara Boyi ale ka ɲɛfɔli don chef d'état major des armées de l'air ko a y'a jira k'a fɔ ko an ni Irisiw tɛgɛ dilen ɲɔgɔn ma an bɛ don min na i ko bi k'a kɛmɛ sababu ye wulikajɔ caman bɛ yen nɔ Mali finitigiw ko u ni Irisiw bɛ jɛla ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ o wulikajɔw k'o de kɛmɛ tare bi an bɛ don min na i ko bi ko min ye maajuguw ye ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔw la ka fagunba u la dɔw minɛna tɛgɛ la u ɲɛnama ko dɔw yɛrɛ olu dankarila olu ka ɲɛnamaya yɛrɛ la maramafɛn dɔw bɛ yen nɔ sa ko maa k'u tɛ sigilen ni minnu ye an bɛ don min na i ko bi sa ko olu sɔrɔ bɛ Mali finitigiw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ni chef d'état major des armées min n'o bɛ armée de l'air kunna ni o ye Alu Boyi Jara ye a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ a ko foli belebeleba k'o kan ka ta ka di min ye minisiri min ni o bɛ an ka finitigiw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna colonel Sajo Kamara ko a ka wulikajɔ ko o jijalen don an bɛ don min na i ko bi ko ka taa maajuguw ka sariya di
min ye finitigiw bɛɛ lajɛlen ma maajugu bɛ fan o fan fɛ sa ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka fagonba u la ko o waleya min ni o bɛ yen nɔ ani o bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ Mali jamana ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi ko maa si kana sɔn o ka fɛgɛya koyi min kɔni ye olu finitigiw ye sa olu boyi jara ka ɲɛfɔli la Soir de Bamako kɔnɔ bi ko u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin waleya ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka s'a dan na cogoya min Fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ka ɲɛsin Les Echos welewele ma kɛ Les Echos welewele a ye bɔli kɛ bi a fana da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi ko ye a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye Bakari Togola min ni ale tun bɛ jamana kɔnɔ jamana maaba do ko ale ka kiiri ko okumu kɔnɔna la sa ko balalen belebeleba yera a la kɔnɔ koyi ko min ye Bakari Togola ye sa k'a yira k'a fɔ ko musaka minnu ni ale ɲangilen bɛ o musakaw okumu kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko o bɔra Mali jamana kɔnɔna la o bɔra Mali gouvernement kun ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini an ka fɔlen tɛ dɛ min ye Les Echos welewele u da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye ɲɛma kɔrɔ min ni o ku bɛ Confédération des sociétés coopératives de production du coton du Mali o kunna don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko ale ka kiiri ko bunak'u kan tɛnɛn tɛmɛnlen uti kalo tile 19 san 2024 ko Cour d'appel de Bamako ale ɲɛkɔrɔ ko min ye ko balalen belebeleba ye ko o yera a kɔnɔ koyi ko k'a sababuya kɛ ko min ye maa kɔfɔlen ye sa n'o ye Bakari Togola ye sa ko a y'a yira ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko wulikajɔw sabatira wulikajɔ minnu okumu kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na sa ni ɲangiliw taara ka ale sɛgɛrɛ o ɲangili minnu ko ni olu taara k'a sɛgɛrɛ sa ko a y'a bɔ ka bin ka ɲɛsin min ye ministère public o tagabolow ma k'a yira sa k'a fɔ ko bisi basa yɛrɛ ko o yera baara ninnu kɔnɔ koyi min ye ministère public ko o ye ɲɛfɔliw de kɛ kiiriko yɛrɛ kɛnɛ kan yen nɔ sa ɲɛfɔli minnu kɔnɔna la sa ni min ye maa kofɔlen ye n'o ye Bakari Togola ye sa n'a y'a yira k'a fɔ ko a ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye sini wa ko tiɲɛ kumaw tɛ ko min ye ɲangili waleya minnu ni olu tan bɛ ka ale sɛgɛrɛ i n'a fɔ min ye a soronnadolibaw a ka avocaw olu y'a yira cogoya minnu na sa k'a fɔ ko min ye olu ka client ye ɲɛfɔli ni ɲɛfɔli minnu bɛ kɛlen jamana kɔnɔdenw ye bi an bɛ don min na i ko bi min ye atteinte au bien de l'État fo kana se atteinte aux biens sociaux ko o waleya minnu ni o jalaki minnu ni olu bɔlen do ka bin Bakari Togola kan ko cogo bɛɛ lajɛlen na sa min ye ministère public ye jamana kɔnɔna la k'u kan k'a faamu k'a fɔ ko tiɲɛ waleyaw tɛ bi tiɲɛ waleyaw tɛ sini maa kofɔlen ko n'o ye Bakari Togola ye ko a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw caman kɔnɔna la sa k'a mɛnna a tɛ kumala nin ko nin kɔnɔna la k'a sababuya kɛ a bɛ baara bilala kiiri bunak'u kan bari ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko balalen nana kɛ mun ye sa ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye ŋaniya minnu ni olu tan bɛ maaw fɛ ŋaniya minnu ni olu bɛ ka ta ka ɲɛfɔli kɛ ale ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko tiɲɛw t'a la bi tiɲɛw t'a la sini wa kiiri bunak'u kan sa ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama ni kiiri kɛla jɛlenya okumu kɔnɔna la min ye ale ye sa ko a na dɔn k'a fɔ ko a jabajɛn bɛ bi a jabajɛn bɛ sini fasiri min ye Daji Rokiya Jara ale ka fasiri do ale kalanden do min ye Les Echos welewele kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Les Echos kɔnɔ k'a ɲɛsin Soft ma kɛ Soft a fana ye bɔli kɛ bi a ɲɛ da bɛ waleya damadama la an ye min sugandi aw ye ko ye Soft ma u y'a yira sa u ka ɲɛfɔli fɔlɔ kɔnɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ fonction publique okumu bɛɛ lajɛlen kunna sa ko a ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ko ye ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko min ye kiiribulon okumu kɔnɔna la ko don tɛmɛlenw na sa jaabi minnu ni jaabi kurakura yɛrɛ do koyi ni a bɔra ka ɲɛsin fonction publique ale concours okumu ma ko a donni kama sa jaabiw bɔlen kɔfɛ ko ale yɛrɛ ye bɔli kɛ min ye k'a yira k'a fɔ ko min ye jalakili waleyaw ye min ye faux diplôme minnu olu dɔnna papier ninnu kɔnɔna la sa ɲiniliw bɛɛ lajɛlen na sa ko bɛ talikɛla 44 kan o okumu de kɔnɔna la sa ko min ye minisiri ye ko a ye bɔli kura kɛ ko ye ko a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni fonction publique concours d'état min ni o kɛra ka ɲɛsin exercice budgétaire san 2023 o ta okumu kɔnɔna la sa ko min ye faux documents ani waleya wɛrɛw minnu ni kiiri tigilamɔgɔw ni o ma jɛ ni olu ye sa ko o waleya minnu ye bɛ ko a y'a fɔ a ka kibaruyaw caman kɔnɔ k'a fɔ ko nin waleya ninnu tɛna se ka to ten ko o okumu de kɔnɔna la sa min ye kunnafoni di kɛnɛ ko a y'o sigi min ye ka kunnafoni dilanw ka olu wele n'a bɛ wele ko point de presse
ko o baara min ni o kɛra sibiri uti kalo tile 17 san 2024 ka ɲɛsin min ye ministre min ni ale bɛ fonction publique kunna docteur Fasum Kulubali do ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa n'a kun bɛ bilalen sira nin kɛnɛ yɛrɛ kan ni directeur du centre national des concours de la fonction publique ye ni o ye Saka Kulubali ye a kɛnɛ kan sa ko u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la ko maa 1489 ko olu de ye a ɲini sa k'a fɔ ko u bɛ kɛ fonctionnaire ye Mali hukumu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ni fonction publique concours belebeleba min ni a bannen filɛ nin sa ko candidat 1417 ko olu minnu ni olu k'u bɛ a ko kɔnɔna la sa k'a taara ye k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔ ko min ye 22 ye sa maa 22 ko olu ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa yirala k'a fɔ ko olu ye maa lujuratɔw ye nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa k'a yirala k'a fɔ ko gafe minnu ni papier minnu ni sariya bɛ o kofɔ yaasa i ka se ka kɛ maa yɛrɛ ye maa min ni a bɛ se ka lajɛ yala e ka kan ka sugandi wa yala i man kan ka sugandi wa jamana kɛmɛ ka sariya minnu bila diplôme kow tagabolo kɔnɔna la sa k'a taara sugandi k'a ye k'a fɔ ko min ye diplôme 44 o bɛ maaw bolo yala la su fara tile kan sa maa dɔw ko minnu ni u ka diplôme a maɲi bi a maɲi sini suɲɛli waleyaw do jalakili waleyaw do o hakilina de kɔnɔna la ko ministre yɛrɛ tun ye bɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye sariya sen dɔ ye sariya sen min n'o bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la sa n'o ye code pénal de la justice malienne ye n'o bɛ talikɛla sariya sen 102 kan ko nin waleya ko a tɛ se ka to yen cogo si la o de kama ko min ye gafe ye a da b'a la koyi u y'a yira sa soft do u y'a yira k'a fɔ ko ministre k'a bɛna fɔ sa ko nin enquête ko a ye ŋaniya sigi sen kan a baaraw olu ka sigi sen kan k'a sinsin sira jumɛn fɛ ko waleya caman b'a kɔnɔna la koyi waleya minnu n'o o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi kalanden ninnu u ye nin diplôme ninnu minnu ni a maɲi université belebelebaw tɔgɔw la u y'a sɔrɔ cogo di ko Fasum kɛn bɛ ka o ɲininkali kɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ waleya jumɛn ni waleya jumɛnw bɛ yen yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kisi ni ɲɔgɔn waleyaw ma maaw kana na gafew sɔrɔ san caman kalan tɛmɛlen kɔfɛ ka papiyew sɔrɔ papiye minnu ni sariya ta a kodɔn cogo bɛɛ lajɛlen na ni suɲɛli waleyaw do ni papiyew do papiye minnu tɛ papiye latigalenw ye n'o bɛ wele ko faux diplôme ko o siraw de fɛ o ɲiniliw de kɔnɔna la sa a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ta an bɛ don min na i ko bi sa k'a da sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ fɛsɛfɛsɛli o ka kɛ a ko kɔnɔna la ko laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ɲinanta in kɔni ko o banna kaban bari fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi i n'a fɔ ministre yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na sa yaasa don nataw kɔnɔna la sa Mali tagabolo kɔnɔna la concours bɔra sira o sira fɛ n'o ye ɲɔgɔn danw ye sa fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la fɛɛrɛ minnu ni a bɛ kɛ sababu ye sa min ye diplôme kolonko kɔni o ka ban a kɔnɔna la fasiri min ye Umar Bari ale ka fasiri do a bɛ gafe kɔnɔna la aw bonya b'a la. An b'a datugu ni ale le soft kelen ye kɛ a da bɛ wulikajɔ wale la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye maajugu 2 ye sa drogue ko o tagabolo kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ ko dankarila olu la Bamako yɛrɛ faba kɔnɔ yan koyi ko commissariat min ni o bɛ Sogonikɔ mara kɔnɔna la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako faba kɔnɔ yan ko olu ye dankari min ye maa dɔ la maa min ni ale ye wulikajɔw sabati maa 2 do k'u ye wulikajɔw sabati don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa min ye trafic de drogue ye o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka drogue k'a ɲini ka o ladon jamana in kɔnɔna la ko o waleya min ni o b'u bolo sa ko a sabatira sira dɔw fɛ sira minnu kɔnɔna la wulikajɔ ni o sabatira min ye an ka finitigiw fɛ ko Sogonikɔ commissariat de police o ɲɛma a n'a ka cɛdenw ko olu de wulikajɔ sabati maa kofɔlen ninnu u lakodɔnnen ka ban ko ka jateminɛ kɛ u nɔfɛ o jateminɛ min ni o kɛra u nɔfɛ le soft daba la koyi u y'a yira k'a fɔ ko fɛsɛfɛsɛli belebeleba yera a kɔnɔna la k'a sababuya kɛ a ye bɔn sen kan a ye bɔn kun kan ko o yera a ko kɔnɔna la koyi ko k'a sababuya kɛ mun ye min ye sigirɛti kow ye min ye téléphone portable kow ye ko min ye suɲɛli waleyaw ye drogue ko tagabolo kɔnɔna la dibi kow ko o caman de tun bɛ nin ko kɔnɔna la koyi ko bari ko commissariat maaw olu ma to sigilen cogo si la u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ɲini Sogonikɔ commissariat ko don k'u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ɲini sa kibaruya minnu b'u bolo k'a ɲini ka u tɛgɛ da a kisɛ kan o waleya de kɔnɔna la sa k'a taara wolo wulikajɔ belebeleba la sa min ye maa 2 ye sa ko u taara ka taa dankari o maa 2 la k'aw ka an bɛ don min na i ko bi k'u bila min ye procureur tribunal commune 4
ale ɲɛkɔrɔ ko don nataw kɔnɔ k'a lajɛ a bɛna wulikajɔ minnu ni a bɛna olu sabati a ko kɔnɔna la. Fasiri kɔni y'a yira sa min ye sɔfti ye ko ni ɲɔgɔn waleya minnu ni a kɛlen filɛ nin sa ko foli belebeleba o kan ka taa ko k'o di min ye chargé de commissariat de Sogonikɔ ani commissaire yɛrɛ divisionnaire n'o ye Seku Male a n'a ka cɛdenw ko foli belebeleba o kan ka d'u ma k'a sababuya kɛ ko ni enquête n'a ɲɔgɔnnaw sa a ka taa wolofɛnna kuma caman tɛ ko k'a sababuya kɛ ni ni enquête ɲɔgɔnnaw daminɛna don cɛmɛninw kɔnɔna la sa k'a bɛ k'a fɔ ko enquête ninnu bɛ bilasira bari an bɛ don min na i ko bi ko enquête caman bɛ yen i n'a fɔ gafu ka bɛ k'a fɔ cogoya min na sa a enquêtew bɛ ka se u dan na ko foli belebeleba o kan ka bila nin ko la i n'a fɔ gafe yɛrɛ kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko bari k'a sabatira min ye population ale fana ka ŋaniya dɔ kɔnɔna la o de la sa ko welekan o tɔ bɛ sinsin i n'a fɔ sɔfti kɛmɛ k'a fɔ cogoya min ka ɲɛsin min ye population ale ni finitigiw ma ko bonne collaboration de la population i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min na k'a bɛ kɛ sababu ye sa min ye nin ɲɔgɔn waleyaw ye waati ni waati a ka se ka danga kari a la ka fɛɛrɛw ka olu sɔrɔ a ko kɔnɔna la. Adama Konate ale ka fasiri do e ko a yɛrɛ tɛ dansiri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ an bolokɔrɔ an y'o de fɔ Jeliba TV News ni Jeliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi n'an ye gafe minnu sɔrɔ diɲɛ don o don san gafew bɛ nansarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka u bamayɛlɛma o ye todunkan na o hakilina kɔnɔna la sa an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye ko aw ka to sɔgɔli aw ka télé mandi la aw ye to sɔgɔli aw ka radio mandi la Jeliba TV News Jeliba FM tile kuru baara do aw ni ce aw yɛrɛ ye Ala ka tile hɛrɛ